MINUSMA ale ka finitigi saba ulu bonela unina ka sababu yake u yelena dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan ka cini u ye. An balimaw kibara minnu sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ arabadon MINUSMA ale finitigi dɔ ni a yɛrɛla ka fɔ ko nunu kɔni kun ye Senegalikaw ye ka ulu kɔni to u ka lakana baaraw la ulu kɔni ka bolimafɛn o tala yɛlɛ dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan Songobia ni a yɛrɛla ka fɔ ko o be Bajangara marabolo kɔnɔna la kawladona ka fɔ nunu ka bolimafɛn yɛlɛlen ni dugu jukɔrɔ mugu in kan o kɔni kɛla sababu ye a cira ni u ka bolimafɛn maa saba ulu kɔni bɔnɛla u ni na a yɛrɛla ka fɔ fɛnɛ ko maa duuru fɛnɛ ulu kɔni jogina kosɛbɛ. Ni jatigɛ wale in kɛlen maa caman kɔni ye ni waleya in kɔn sabula ONU ulu kɔni kumala ulu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko ni waleya in kɔni ma ɲɛ o hukumu kɔnɔna la u ye a ɲini Mali finitigilakaw fɛ ko u kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ walasa ni maa nunu tɛgɛ bɛ se ka da u kan joona u ni ɲangilim ka kan u ka da u kan wa u tilala fɛnɛ ni ka tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin ni banbagatɔ nunu somɔgɔw ma ni ka tila ka nɔgɔya da kɛ maa joginen nunu ye. Kawladona ka fɔ ko munu kɔni nin tora nin ko la tantɔ ale ni munu fɛnɛ jogina ko labɛnw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na nunu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka taa Senegal jamana kan. Kawladona ka fɔ Macky Sall ni o ye Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ nunu ma ni ka tila ka nɔgɔya da kɛ maa joginen nunu ye wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ o ni Conseil de sécurité ulu yɛrɛ fɛnɛ ye a laɲini ka fɔ ko ni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni ka kɛ teliya la ko wa fɛnɛ kibara kuraw fɛn fɛn mana sɔrɔ ko ka Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ko ka ulu kɔni ladɔniya a la wa o kɔfɛ a tilala fɛnɛ k'a laɲini ko ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan minnu kɔni bɛ kɛ sababu ye MINUSMA ale baarakɛlaw olu kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na u ka baaraw kɔnɔna la. Nunu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali MINUSMA o ɲɛma ni o ye El Gassim Wane ye ale kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko MINUSMA ko ale kɔni ka baara o farati ka bon kosɛbɛ ko kabini a daminɛli la Mali kɔnɔ yan nɔ san 2000 ale ni 13 kɔnɔna la ko ka bɛɛ lajɛlen ko maa 100 ale ni 68 ko olu kɔni ne nin tora la MINUSMA ale ka finitigilakaw la ko wa fɛnɛ ko ka taa MINUSMA ale kɔni ka nali la Mali kɔnɔ yan nɔ san 2000 ale ni 13 la ko MINUSMA ye cɛden 15 ka olu de bila kana ko 12 ni kɔ a yɛrɛla ka fɔ ko ulu kɔni ye militaire ye ko 1000 ale ni 770 ni dɔ ko ulu kɔni ye policiw ye ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye walasa ka dɛmɛ do Mali ma a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la lakana ta fanfɛla la ko nin bɛɛ lajɛlen kun de ye walasa ka se ka dɛmɛ do Mali ma a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la ka sababuya kɛ lakanabaliya ye a bɛ se ka bɔ ulu kɔnɔ cogoya min na an balima ni kibaruyaw ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ.